What? What for ça? Eu fui angolê. Mustafa. Mawule bashina. Kon bado. Bobi ke chukumi. Na soro sa afna de kete. Ne bata ko. Mustafa. Emi okoroy. Ibe tayro mine. Ibadu isuguni ko ni nati. Idogoni nelu. Nayi ko kila. Filisrafa. Mefe kawu. Ikarasi. Igatumanayi balmayna. Idogoni nelu ka shufra kilika. Nale mami fam. Ikabo fam. Tari. Ekorode Mustafa. Mefega Mustafa doy koroy. Ikini ka kuma ila ta safa bunkilin shi. Na ko kika da yaron nan. Idan. Idi jubala idi jutala wu. Ikorode. Igam ne ikorode. Kon mi fawina ala ke ne biyangu ne tiyangu Mustafa de ifai Mustafa de ikoroy mom mi mbulu ka dawha of la fin awdi kelela walima mugori kira sababu ye kaw bula ɲɔgɔn na u bɛ ko dɔ de bɔra du kɔnɔ ɲinama walima n salen kɔfɛ n tɛ yafa a tigi ma deni masaya la a bɛ ka n kuma faamu. Furmuso. Bayi tapi kan kuman phone ini bana kono te family fere. Mama so te ke o. Nini bana te family fe. Mawule bashila. Ni ay aw kera ni dingo musoy.
Ala ka kɛ sisan ne bɛ min ɲini aw fɛ bamananw ko ten n'i y'a mɛn du ɲɛna muso de don n'i y'a mɛn du tiɲɛna muso de don ni muso muɲuna ka sabali a bɛ se ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ min b'a to ne denkɛ ninnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o ye aw ka cɛsiri o ye aw ka baara ye i b'a sɔrɔ cɛw yɛrɛ dama bɛ bila ɲɔgɔn na fɛn dɔ la muso de bɛ se k'a ɲɛnabɔ n bɛ min ɲini aw fɛ aw b'a hakili to aw furucɛ ninnu na ne fɛ aw k'aw furucɛ fila ninnu aw k'u bonya aw kana sɔn cogo si la aw kumakan ka yɛlɛ u ta sanfɛ muso i ka diɲɛ ni lahara o ye furucɛ de muso ka se ka den barikama sɔrɔ o ye furucɛ batoli ye ka ko to a ta la k'a lamɛn k'a sutura diɲɛ ni lahara walasa ninnu ka balimaya ka se ka sinsin aw de bɛ se k'a kɛ wa ni ninnu ka balimaya tiɲɛna aw nɔ b'a la fɛnɛ nka n b'a dɔn aw tɛna sɔn cogo si la ninnu ka balimaya ka tiɲɛ k'aw to yen n dalen b'aw la wa n b'a dɔn aw bɛ se k'o kɛ fɛnɛ ne denkɛ fila ninnu kalifa b'a aw la n y'u kalifa don a la ne bɛ yan ne ti yan a y'a hakili to ɲɔgɔn na o de tun bɛ n bolo ka fɔ aw ye a bɛ se ka taa fɔ ci la. diyara n ye bonyana ma inshallah i tɛna tigɛ a la fara cogo o cogo a bɛ kɛ ten n'ala sɔnna a ma kalifa tɛ tiɲɛ an bɛ siran ɲɛ. a bɛ diya n ye. ne bɛna sira ɲini fɔlɔ kelen ala ka hinɛ la a dayɔrɔ suma an ko min ala ka nɔgɔya n ta jɛmu ala ka nɔgɔya ala kan yɛrɛ ɲa kan ta don a ka ne limana ta dɛ ni ala kɔni ye min kɛ kɔni foyi tɛ se ko bali ni ala yɛrɛ ka masaya kɛ ne bɛ sira ɲini an baraji in baraji donc ne yɛrɛ ko an tɛ tile binan sara wɛrɛ ko bɛna kɛ cogo di wallahi Tayiru ni ko n jɔyɔrɔba de bɛ ne la la jɔyɔrɔba de bɛ ne la ni wari foyi tɛ ne bolo ma o to yen nɔ ne bɛ an ka jeune de ne b'a o ko ɲɛnabɔ e yɛrɛ b'an ka mɔgɔ dɔn an ka jama ko ka ca cogo min na misi ko de tun bɛ ne kunna mais wari foyi tɛ ne bolo ayi n m'o ko ɲɛnabɔ ne b'o ko ɲɛnabɔ 100 bɛ ne bolo ne bolo o kan ka se k'a ɲɛnabɔ i bɛ taa an bɛ misi san n'o ye fɔlɔ n b'o minɛ an bɛ misi ko bololi kɛ n'o ye fɔlɔ yanni a don yɛrɛ cɛ fɛn cɛni nana n'i ka mobili fɛn k'u y'a ko k'a bɔra lavazi la n t'a lajɛ an bɛ a daminɛ n'o ye an bɛ taa misiko la yen ka misiko la an bɛ taa misiko la yen donc alimami kan ka wele an bɛ ci bila alimami fo Buwatara tan n ma se ka ko in yɛrɛ dayɔrɔ sɔrɔ n fari la n taa misiko la ko in yɛrɛ ne bolo film ne ye n ma se k'a faamuya
aw dungu ba ga kuma fe no janya bala ni be sanina ni mando wala bulu na mu fanga na ni ko ne be tan ta gara wala ta la je ko lo fe ta gara wala i ku teni la mobile claim ne ai akai ma okay Ngata bararo la on afayana ba me yere ko la ba yete ne gajiri ni merla o beti sa awardo ne mame Seguro que naga bara esa ranche. Emma vo yarisi. no de foi Mama na follow. o me amna kuma jume Abi por la nanda na ko misi. ni ni sinyeni Nanda na bi no. ni no wana musu daga na be mu bube Wa hala ni ka jide linya. no ta da do de kan o do yi time din no Ni te na. oui Ancle. si Ça va? Nani bébé? Ouais. Ok, vous pouvez dire ça. Eh, qui est? Tu vas bien? Oui, ça va. Comment tu veux dire? Tu es toujours là? Il est tiré dans ce niveau-là. Attends. Quand même. Voilà, quand tu es à la formelle. Voilà. Il est. Et voilà. Il est dedans. Moi, je n'ai pas de droit à la formelle. Ah, il faut l'être yo. Dès que je me suis bien fait de bon chien. Aha. Ah, je me suis bien Bon, fait. comment tu m'as dit que tu as fait la nere di quoi j'ai là? Ih, eu já estou olhando se vai seguir bem. Chega, já consigo no chão. É a roupa que eu te segui. Ki aveli? É o ala te chocolate. Ok. Donne-moi. Ya jeru. É o ala be baixoita lá. Andem sam. Be baixoita. Eh, o caim dessa prova. Como que não te quer que englan? Eh, vem no chão na. Ah, que era tão englan. Ah, ok. Wa. Sim, ça va. Korole. Kulumbai na ikono leve. Aveli. Pode ficar buena tá foi durante esse foto do gole. Eh. Pode embere o gastrolão do coneina. Ai bote nu. Aí mas seguindo na sua de menina tá suga. Ina ta sula. Gran frère do ngoni. Ah, mas ele fala dele não. Ah. Ok. Je kulumbai na ela que se o dia agora assim. C'est bon. Ah, bravo. Ok. Bravo. Tá suga, bravo. Uma chá? Aí uma chá. Bravo. Ijo. Jama se mo tobli na gola rea. Nimle. Ah, não também não é que não gola rea, tudo. Ah, logo se fica sabari bife. Ah, me tobli na gola rea. Como é que tá gavula na? Me deve tobli. Tobli na gola. Jogo ba. Tu não foi lá, tá fazendo charbon tá. Ah, ok. E mo gola tobli caria. Ah, mas você tem eu até eu tobli gola. Oh, oui. Nim kalau lo wari. Ini sih, ajaran tu. So kono ba? Tahu. Clear dah. Aw, ini ada. Clear dah. Ayah so kono bege lo sisi kasai. Reboni. Nuko dimashi ya debi kere. Dimashi junde ga jani ya goro diwa.
Kuma o bɛ tile baw sen kan don o don dimanche kelen ni tile na so jagoya don bɛ jɛya kɛ. Voyez faut essayer. On va s'essayer, mais je suis un peu fatigué. Est-ce que on te doit? Et bien doit. Je pense ça. Et que les gars doivent on te avoir. Ne bɛ ka déranger da to a ka don. Ah non, on te Aïe, met dans me faire ta reposer dans l'eau. Donc là il serait. Mimi. Ini Allah cɛ lagalagatɔ I cɛ bɛ nin wariba in ta k'a di ma ko nasɔngɔ I dɔwɛrɛ tɛ f'i kan sinamuso I b'i sigi f'i bɛ taa kɛ yɛlɛ. Cogo di tan tɔ nasɔngɔ ne tɛ tobili kɛ ne kelen tobili kɛ o. Hali ne tɛ tobili kɛ I ni Allah cɛ wa joli dira ne ma nasɔngɔ gansan. E nin tɛ foyi ye ko kuma dɔ la n ko pɔ bɛ 1000 de d'a ma. 1000 bɛɛ. Awɔ dumuni ni mɔgɔw kan ka tile an fɛ yen. E yɛrɛ ɲɛ wagalen ɲɛna. Ne yɛrɛ de b'a fɔ k'a dama ne ye ga bila a bɛ ne arranger o a b'a to den ka course ni ka fɛnw kɛ de. I t'i ɲɛ yɛlɛma. N cogo di. Ni min yɛrɛ bɛ ka kuma e cɛ fɛ cogo min na a bɛ ka geste min kɛ e cɛ la e ma ya ne kɔni n t'a fɔ n ko tiɲɛ don dɛ k'a fɔ ko nin ni cɛ kɔni tɛ ɲɔgɔn fɛ a kunkolo di minɛ la Kia jateminɛ kɛ dɔrɔn Ayisa ni mɔgɔniya kulonkɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ I bɛ ɲɛ yɛlɛ nin bɛɛ kɔfɛ yan ni mɔgɔniya ni cɛ bɛ mun k'a ye e cɛ bɛ min kɛ a natalen b'o de la kɔrɔlɔ a bɛ fɛn kolowula la ko ale muso fɔlɔ ale ni I bɛ n'a ye nin bɛɛ kɔfɛ I sigi yan nɔ I laloma ye ka nin ɲɛ yɛlɛ I ni Ala cɛ nin wari bɛ f'i yɛrɛ bɛ tila ka dɔ ta k'a di tuguni ko lɔgɔsɔngɔ Kia kuma dɔ sɛgɛrɛ ko a bɛ sɔn ma a ka na fɛn fitiri bɛ da la cogo cogo n'a y'a mɛn sa a bɛ kuma a na fɛn mais e bɛ ka kuma min fɔ ne m'o jateminɛ o e k'o jateminɛ bɛ u jateminɛ a ɲɛ bolo ni cɛ fɛ wɔɔrɔ ɲɛwali dama tɛ dɛ k'a fɔ ko nin tɛ ɲɔgɔn fɛ a kunkolo dimi bɛ ne la yɛrɛ ayi Ayisa tɛ sɔn k'o kɛ ne la o a tɛ sɔn I dalen bɛ mɔgɔ la kojugu est-ce que Ayisa bɛ sɔn kana da mɔgɔ la ka dan tɛmɛ quoi ko de Ayisa t'a kolokolo papa la kuma bɛɛ I tɛ denmisɛnnin ko seri dɛ an cɛ dɛ fɔlɔ dɛ I bɛna fɔ mun bɛɛ kɔfɛ ne kɔni ne ta I lasɔmini ye n'i y'a dɔn I yɛrɛ o don n'i m'a dɔn fɛnɛ a bana ne tɛna dɔ wɛrɛ f'i I ɲɛna nin kɔfɛ dɛ wallahi fɛn min n'a jateminɛ ni bɛna jateminɛ ni nin kɔni kɛra tiɲɛ wallahi bɛ furu sɛbɛn nin dan na ni o tɛ se ka kɛ I dun b'i wuli kuma ayi wallahi o tɛ se ka kɛ I b'i wuli kuma jaba de la o tɛ se ka kɛ ɲanama tiɲɛ ta tɛna ko ye I kelen e ko k'e bɛ ka na bɔ ne la kelen bɛ taa n bɛ taa ci dɔw bɛ n bolo ci dɔ b'i bolo ni dun sɛgɛnnen ne tɛna se ka bɔ ka t'i bila dɛ awɔ a ka ɲi ok I bɛ nin kɛ taxi passe ye bɛ bɛ kɛ taxi passe ye merci musokɔrɔba dɔ a bɛ yen a bɛ n wale basi foyi I bɛ n ka foli f'a ye a b'a mɛn I bɛ nin d'a ma ko ne ko tɛ han ko ye woro wari ye ma d'a ma I n ce awɔ k'an bɛ ci yan awɔ Ayisa ka ɲɛbɔ ne cɛ fɛ wala a tɛ sɔn hali ni y'a sara a dun bɛ sɔn koyi wallahi billahi a bɛ sɔn parce que a bɛ geste minnu kɛ tan tɔ seri dɛ e ma ne yɛrɛ e ma ne fo dɛ fɔlɔ filanan mais a ka nɔgɔn wallahi billahi n'a sɔrɔla papa ke e ni Ayisa bɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o dɔ dilan yɔrɔ la ni ma ka dilan tigɛli ka fɔ ma t'u ɲɛmɔgɔ bi parce que e tɛ se ka tugu n tɛ se wallahi n'a sɔrɔ e ni Ayisa de bɛ si wa sɔrɔ e ni ne bɛ de si e b'o fɔ ne ɲɛna billahi n bɛ ka dilan tigɛ la wallahi ni min b'a la f'i k'a fɔ ɲɛna ni m'a fɔ n wallahi billahi an tɛ si ɲɔgɔn kan dangadenya tɛ o masa mi bolo la mun de bɛ ne la mun bɛ na mun kelen de bɛ ne la wa ne ye mun kɛ la billahi o tɛ se ka kɛ ala Ni bita ya pantalon de bɛ ne ko cogo di kana makana dɛ I tɛ kɛlɛ fɛ kana makana mais mun de bɛ yen min bɛ I b'a dɔn n'i kana makana n t'a fɛ ka makana ka n'i tɛgɛ da an ka yɛrɛ de mais juste ne mun de kɛra ne mun ye e de ko n'i kana makana I bɛ se k'an to yan wa I bɛ se k'an to yan
i bɛ se k'a to yan ne ko mun de bɛ yen nɔ dɛ i bɛ se k'a to yan foyi tɛ yen min bɛ i b'a dɔn a mɛ ne mun kɛ i ye pantalon de y'a lɔ mais je te fais quoi ne mun de kɛ fara ka bɔ ma dala ne ni kunkolo ka kɛ dɔn énergie yɛrɛ ma ten ten je sais pas même ne mun kɛ i bɛ Aïcha de fɔ i bɛ taa Aïcha nɔfɛ ba bɛ Aïcha min fɛ taa Aïcha nɔfɛ o ye mun Aïcha ko kuma ye papa ne ma dɔ wɛrɛ f'i sa Aïcha ko i b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna de ou i bɛ taa Aïcha nɔfɛ mun kelen de bɛ ne ni Aïcha cɛ jɔn y'a fɛ yen nɔ ko bɛ ne ni Aïcha cɛ yala fɛn b'i ni Aïcha cɛ kɔrɔkɛ muso de e kɔrɔkɛ muso Aïcha den bolo de fɛ e ɲɛ bolo na Aïcha fɛ sinon i na Aïcha bɛ kulonkɛ ma to kulonkɛ kɛ o donc tu es prêt Nana Magana. i prenais nous Ka ka bisu kɛ tan cogo la papa i bɛ kulonkɛ la sa walayi bilayi i bɛ kulonkɛ la so i bɛ si la wala i bɛ si kɔnɔna na i man di ne papa i man di ne i man di est-ce que i bɛ ne ka bɔ i bɛ Aïcha de fɛ i bɛ Aïcha de fɛ i ɲɛna tali ni Aïcha wa dugu bɛ jɛ dɔrɔn ne bɛ n ka minɛnw ta papa ne bɛ yan bila ne bɛ nin so in bila sini bɛɛ n bɛ yɔrɔ ɲini ka yɛlɛma ni bɛ fɛɛrɛ kɛ e bɛ yɔrɔ ɲini ka yɛlɛma est-ce que i bɛ ka kuma min fɔ i b'a kɔrɔ dɔn jɔnni yɛrɛ y'a jɔnni kelen de y'a fɛ ɲɛna ko ne na Aïcha bɛ ɲɔgɔn i n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ sa ne m'aw ye yɛlɛ la ne de ɲɛ y'i ye ɔ mais yɛlɛ donc n ka ɲɛ kuma kɔrɔ n grand frère muso de don ne bɛ ka kuma f'i ɲɛna k'a f'i ɲɛna Aïcha i ka faamuya e t'a fɛ nɔfɛ grand frère muso e ɲɛ bolo n'a fɛ de i ɲɛ bolo n'a Aïcha fɛ de i n'a Aïcha bɛ ɲɔgɔn fɛ de walayi de ta to Ala ma walayi de y'a yira Ala la min bɛ Aïcha cɛ walayi Ala ka tiɲɛ bange ni kuma bila sa ka so i ni jɔ n bila ka bolo walayi kana magana n bila ka bolo kana magana ni kuma bila ba n yan bila kana magana ne bɛ si sa ɲɔgɔn fɛ mais je sais fɛn ne ka mun de kɛ o fɔ ne t'a dɔn e de b'a dɔn ne ka sira foyi t'o la i bɛ fɛ ka min kɛ dɛ Aïcha ko in tiɲɛ fɔ ne ɲɛna papa wa i bɛ so de ɲini ka ne yɛlɛma so kura kɔnɔ an bɛ bɔ nin dugu la n bɛ nin so in bila de pewu n t'a fɛ k'i ni Aïcha yɛrɛ de ye ɲɔgɔn fɛ kulonkɛ wa ko kuma tɛ ko i bɛ ka kuma a fɛ n t'a fɛ k'a ye yɛrɛ de n t'a fɛ k'a ye wa n t'a fɛ k'a ye n'i bɛ to yen i bɛ to yan ne bɛ taa ni yɔrɔ ɲini ne bɛ taa i ma yɔrɔ ɲini ne bɛ taa o dɔrɔn de don n bɛ se ka min f'i ye o ye wa n bɛ taa so kɔnɔ papa i bɛ to salon kɔnɔ yan n t'a fɛ ka gɛrɛ n na si yan n bɛ si siyɔn kɔnɔ la ni Aïcha ko ne y'a ɲɛ sɔrɔ tuma min na n ye minnu fɔ n'i y'a bɔ o sira fɛ an bɛ si ɲɔgɔn kan n'o tɛ n bɛ don san ka taa n da i kana na se n kɛrɛfɛ ka miirinaw ta dɔrɔn ka baara kɛ n'o ye jɔnni yɛrɛ y'a fɔ ko ne ni Aïcha bɛ ɲɔgɔn fɛ n kɔrɔkɛ muso n bɛna mun k'o la maintenant filɛ nin fana ye problème dɔ de ye ça va aller